Double imposition mini Mali ni Nigeria dénoncé Burkina Faso de Kouyaké ouere mouye. Double imposition ye mouye parce que ana iga fo RFI a essayé ga mauha klinyami ka iraga foko Mali ani Nigeria ni min dénoncé kad na ke kololo Mali diaspora ni Niger diaspora mimbe France oludema ka essayé ga konyi yelema ka ke geleya ko geleya mimina diaspora soro ko parce que kaba ira de ga fo diaspora be impôt sara France ou be bara la France ou be impôt sara France gouvernement kuga klaga impôt sara Mali ni Niger gouvernement ka soro la nyinite oye accord mi nabiga dénoncer ani diaspora ka impôt koti nyonya sirala nga la nyini abiga mu viser accord imbiga entreprise ou de viser France ga entreprise munu be Mali ani Niger parce que ne jate mine France ga entreprise nunka ube bara ke anga jamana ukono ube matière première ou exploiter nga ube klaka impôt sara France de ni Afrique te atike jamana shila ukora entreprise bi jamana mina nabe bara ni bénéficie ke jamana mina abe impôt sara o jamana gouvernement ni ka Afrique tala ni accord France ya signé ni la nyini jumain koka accord signé ani Afrique jamana uche accord mimbato France entreprise munumbe Afrique ou bien impôt sara France gouvernement africain fene entreprise munumbe France ku be impôt sara Afrique gouvernement mura France OK parce que abado ga fo Afrique ga entreprise tali ga dumba koloka africain ma entreprise faut développer kabe nafa ke France duma koloka jango ga impôt sara Afrique gouvernement re bien sûr ninko Afrique kambe Afrique subsaharienne de accord imbi France ni anga jamana mununche a ɲɔgɔnw be Sénégal a ɲɔgɔnw be Côte d'Ivoire k'anga diplômé yu da tuguni bɛɛ anga démocratiquement élu yu da tuguni bɛɛ ka nin bɛɛ to dibi la ka nin bɛɛ to dogo la u ti fɛ ka kuma fɔ ni ye jateminɛ France ka entreprise be Afrique secteur bɛɛ la énergie secteur u be alimentation u be transport ni logistique la u be aéronautique la u be gaz ni pétrole la u be électricité la u be ona ɲɔgɔnna caman Burkina Faso dɔrɔn France ka entreprise kanga mi sara impôt la beta fo milliard biduru francs CFA la ka o bénéfice ma deliga do Burkina kesi la abita France jamana de kan France jamana état de bo bénéficier kaga jamana économie développée na o milliard biduru o be sena depuis 100 biduru ani shegina jetemne Niger ka Nigeria a signé 1965 Mali a signé 1972 Modibo Keita kofede a signéra donc o bayira ga fo 100 biduru ni shegi Afrique subsaharienne jamana ula ni milliard hake ubiga nga jamana kesi uje ka nga politicien yu maku u bela jilenka ja France ga tali mi fora aga militaire de tara ka France yere mata économiquement sira fait abe alibi o be mun gere ira France entreprise ula o bnani gele mi France entreprise ma fola muye na fora ko désormais wa impôt sara Afrique ga impôt sara France ibna iga fo obi milliard ba mi che ni bolore na nyogona u kera milliardaire ye obna ban afulana mi u kumbe bénéfice ba mi feneke a bebe se gwa jamana de kononana wa jamana de be kla ko bénéficier wa na folo shite to anga duguma kuluka ukoro u be fen fe soro gena a bebe kla ga se guyere ga jamana de la komina fo chigomna ku ga jamana développer nae sharia ni réglementation mina sigi u feneka ana iga fo Nigeria kuya demandé Clément inkonona Nigeria folo de kuya demandé Air France fait ko désormais uga impôt sara Nigeria ubi mi sara France gouvernement anyonaga sara olu fenaye donc ni jate mina ni na folo mugu bay ninga cha chien joli ni aide de développement minu kumba dama kuba ndeme kasoro ubi min tambulu uriga cha ni chien chama kateme ukume min dama alo ere utafo kanga waridu uba fore kubiga andeme naidi ola Afrique population be kanga nyiniga dirigeant fait accord fin be akera France wa akera jamana were parce que ambado jamana were u fena biga ni nyogona u kanga jamana kono a be population kanga nyinuga chef d'état u fe wa accord nu publier ka bla keneka parce que ambado ga fo jamana were u be munu miga profitanga jamana ulatan kasoro o dogolendo anga dirigeant fene ga kanga dawiye ugana ke dorokunu ni jamana mi mandi uboga gundo da keneka
an ka jamana ka intérêt ti fɛn o fɛn la n'an bi ka suɲɛ a bɛɛ ka da kɛnɛ kan. Chine ye jamana ye étranger mana ta cogo cogo n'i kɛra entreprise ba ye cogo cogo fini chinois dɔ de ka collaborer i b'i ka dɔnni n'i ka technologie di min fɛnɛ ma n'a b'a partager. Ni i ma sɔn ma i ka entreprise tɛ sigi Chine jamana kan. Munna anw africains tɛ se k'o ɲɔgɔnnaw kɛ? Militaires y'a daminɛ an b'a ɲini u fɛ u k'a lase civils minnu bi fanga la n'u ko k'olu ye démocrates ye k'u bɛ coup d'état sanctionner yan'u ka coup d'état sanctionner u k'u ka zonya u k'o sanctionner u k'u ka corruption fɔlɔ sanctionner k'a da kɛnɛ kan. Militaires u k'a dɔn k'a da kɛnɛ kan suɲɛni min bi ka k'u ka population na u k'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ ka suɲɛni ni hakɛ de ye. Démocratie bi daminɛ n'o de ye.